jara nyogoni balabule bozo jara da jara mode jara ngolo jara mode jara bamanan min be na bi pa kaburu konoto kuna ka tijo tana kuna ka cia ka fo ne ka jara chogoroba mbe na korola ka hakli faraka bare do ka koro hakli to la nga ala e chogoroba ya de ma ka hakli de ma iye dew nadi ki modew nadi ka klaki kuma samo nadi ka klaka angeli demisanu ladi ko bare demisanu so senga tele nga te sira fara chama do jara daga bamanan ge bulibali ne sira yin o be voilà Jeliba ga kene ama so mo be ko bega kene Jelimuso be bega kene basi basi foi tula ngan sigi alhamdulillah ni dona jara la ko ni sigorote kolu basi tila kera kile fly de han tunna nyona o ja non o sa ye togodi mais ete maram bam sorodo han aka la ini ku enne o ale ake togo mina ene ala teni ake togo ya han e be demso filen tigo ka taga ni yere muso furulen fana de do maram baka sirate maram na maram kala tiana ka sirata maram bare ta bila kuna ko maram ba ko so kone maram tu e demsenni do mana ta ngen san no ka mo sa an togo bina chen an be ko togo be chen e bodo ni du ta ga du dambe ayeli geleare kor basi tila basi foi tila bamana dutigi ga entre mate basi nga na ko ta domi e bita soro karaba ko do de tia ni na dutigi sigilen soro ga dugo no porte tugilen no dutigi sigilen no dala est ce que ko gaza Jeliba ngani koy mana ga tugo mina wallahi solution be soro ko dunga solution nyala de parce que maram fle to maram ba to jogo be maram babulu de alfa ka maram ko nyogondi ni dumi wuli ki jo maram yele be jugana bay parce que maram babe palon ni senga jo mina alfa ka demso de fene ka nyowan ka to cho fe bajambla yala la o du tenya ni mi joy jora la o de bena fo astafurla ete de joy jora na shure maram me ni ko ni ma wuli ki jo ko maram fle bajambla yala na jimo bol ma ganya la de kle ne bol ma ganya man je fuila o kuli jaja fle ne bitanga dumun ko nyen yani ka solution sorala aish ale tisi ka fo kale ba nga du dambe bo ala i mana mun soro i tisi ka fo ki bo imposer abada muso o ti dore ku na muso de ko so kono ne ko mo ta bo barko yoro la awo ale ko kapta bo skula awo kapta skula ne akle mo mina soro ya ne ni na soro ale bo le do afura nyongo de konfurensi yi sigi dala zuna ne ra ko ko gora za jara Jeliba ki wuli ku te dore bunu harmani ko jugu bamone wuti ko tombe bolola wa bola re fono be tuna ko sebe jara ni ala ma ike ma kore iki hakli jabo ko jugu ko kitawla ko jugu dube glan chugo mina dube nya chugo mina ko jugu iko sirawta ko sebe ndinge min tari no fe wawo ale muso ala yi garsige dam muso site du ngone ano mi garsige soro a simali kono mandi ka kuru foi ali de kini na garsige soro ka den soro wala ke den ala lu ka toro nu ka hasidia fe so wono muso ka bemebe we kono nche po mu manga ni be no batam ni willa ka bo suno wala ne ma shina ni ga mo ko fo manga fe ni te ka se ka sunogo ni ja tigera de ne re mana ta voyage la ka ban ko bebe chene ko amno ni ma mana ko dabla na la suno ma clé fena mini batara dia ka po wa mu manga yi ma wara tere nya fiena ini mariam tekele mariam yam so furule ne mo ko am so furule ne do aka bajambla yala dabla amena me ka kuma fiena ni duma na ma jala bina na ma gwala de e boto ma muna tura ne ma mun yini ga de ma e kashira fen juma fe ne ma mun yini ga de ma a do fo yana ge ni do hol nyina mo la ma war sara ni do mi kadi ebeta ni do mandi ebeta idu nga bon sunguru ya wakati de ko to tu to la de muso dame furu de ja yela boy adabla igi si yoro gele ni furu bago seri ma dongodo ubini soro sodo la ubi furu po me maram ye koroke dini kono chera kuma afar ni muso ko ndigina afar ke jo no wo akata so akati lafiya do ko sebe atara so o fo tara ke ko do jugu akoni be so ni mo ma fere ke chuko kana ndega nyesura kula jako ayeba sutira kata naire ka taka muso deni kilim pito so kono ku fo deni wulla ko kata afantini wo warma bege fe ni re to dongui ya nga dimsunu ba rodo ko jugu wo sisa min kara
n b'a fɛ ka e bila ka taa u nɔfɛ i y'a faamu i ka taa n b'u deli ka den di yan a kana so kɔnɔ i y'a faamu e de buramuso de bɔra ne buramuso de bɔra a ma bɔ dɛ papa jɔn y'a f'i ye k'anw bɛ si ɲɛna k'anw tɛ don so kɔnɔ papa jɔn de y'o f'i ye n'i ye ɲininka e bolo ne bɛ voyage la ne sara de ko foyi tɛ kɛ du in kɔnɔ ne tɛ bɔ min kalama papa taa ne Rose ɲininka n'a sɔrɔ an bɛ bɔ an b'an sigi da la k'an ka te min k'an ka libitɔ min n'an da heure sera an bɛ da hali anw tɛ mɛn da la yɛrɛ komi ni Tani Rose de jɛmakan ye ko in ye i b'a fɔ ko ka Tani Rose ɲininka ne tɛ Tani Rose foyi ɲininka wa à partir d'aujourd'hui ne ye wifi san mun kama a kun jiginna de komi ni muso jiginna a fari tɛ kɛnɛya kosɛbɛ o yɔrɔ la i b'a bila a bɛ taa waati kɛ a baw kɔrɔ u b'a jamana furaw ye a taara o de kama o ko de b'a ka yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ ye ko yan'a ka s'o ma n bɛ bila ka taa n ka taa nɔfɛ ba in yɛrɛ tɛ yen tuguni ko ba sutera n y'o de mɛn i y'a faamu sa kɛ i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ taa a nɔfɛ ka na ni i ka cɛ wele i n'a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a bɛ yɔrɔ yir'i la i yɛrɛ bɛ taa basi t'o la n jatigi kabi lawale anw kɔni jeliw ye aw jatigiw ka cikɛla de n'i ye n ci ko n ka taa n jatigimuso nɔfɛ n bɛ taa nɔfɛ wa a ka ca ala fɛ n'a fana bɛ segin inshallah i bɛ se k'i denkɛ wuli a ka fara n kan an kana nin ko bila ka mɛn an ka taa nin ko in na joona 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 n bɛ fɛɛrɛ kɛ a b'i sɔrɔ a bɛ n sɔrɔ n ka so problème t'a la o temps kɔnɔ n yɛrɛ bɛ ci dɔ woloma sani a ka na inshallah ka tile nɔgɔya jara ayi non n tɛ ɲinɛ jara a ka to k'o diɲɛ fɛnw lajɛ a ka to ka connexion kɛ o tɛ bɔ ne e ma dugu minɛ ka yala fo su 2h 1h e t'a dɔn k'a fɔ k'e yalala i dun ka sabali mɔgɔ i ko dɔn mɛ i ko bɛɛ dɔn tɛ dɛ papa an tɛ bɔ koyi an b'an sigi da la dɔrɔn de o tuma ne man ka tugu Mariam nɔfɛ wa n ye balima den de don papa ne m'a fɔ n k'i tɛ tugu Mariam nɔfɛ ne ma tugu Mariam nɔfɛ jɔn bɛ tugu a nɔfɛ an tile Burahim an b'a ni tile nse Burahim dumuni sigira dɛ ka na ni dumuni ye dumuni mɔna a ka ɲi dumuni dira ne ma dumuni dira ma Burahim ne ye dumuni tobi ka sigi n ko n bɛna ko f'i ɲɛna fɔ n filɛ yɔrɔ min na n falen don fɔlɔ i bɛ se ka taa n y'a mɛn mɔgɔ bɛ adamadenya kɛ k'a sɔrɔ i m'a kɛ nin de ye e yɛrɛ bilama i tolilen don fo k'i s'a dan na ne fililen ma pewu nka e fɛnɛ bɛ ka ne ka yala kɛ min ye ne t'o kɛ koyi an bɛ bɔ an b'an sigi da la de an tɛ taa yɔrɔ si n donna n m'a ta i donbaliya ka fisa n'a ye i bɛ taa fɛn kɛ o i tɛ taa fɛn kɛ o ne mago t'o la ne k'i ɲi kana yala de i y'a faamuya b'a la a bɛ ne ye a diyara n ye n ko n taara dumuni ko fɔ Buwa ɲɛna bi wala hali a m'a laminɛ ni juguya ye a ko awɔ ko e bɛ se ka taa ko n fara ko i buramuso ye dumuni di yan sisan o nisɔndiya fɛ dɛ n filɛ ka kontan ka taa ko n bɛ t'i fɛ yen Maladɔ est-ce que ninnu tɛ kɛ i ka maloya de bila ɲɔgɔn na abi ne kɔni t'a dɔn ko ni ne yɛrɛ minɛ nisɔndiya i ma n yɛrɛ nisɔndiyalen dɔɔni k'i nisɔndiya kelen ye dɛ aya sa ka ɲi a faamuyara an tɛ taa jeliba fɛ yen o bɛ sɔn ɲɔgɔn fɛ o bɛ diya n ye kojugu ko in kun tɔ kun tora o de ye n'o tɛ Malade fana ni ko gɛlɛya koyi ne ko e bɛ ka se ka dumuni kɛ yan mɛ kɔni mɛ i komi e kumara n fɛ n bɛ ka lafiya o la dɔɔni awɔ an ka sira kɛ kelen sa o bɛ diya n ye wala sinon nin ko nin kɔni papa ne kɔni tɛ yala dɛ ne tɛ taa yɔrɔ si n'i ko k'i tɛ yala i ba taara den a bɛ si dɔn i ka cɛ in a bɛ se baara la yɔrɔ a bɛ se walayi wallahi ne dun y'a f'i la cogo dɔ de mais n burankɛ nisɔndiyalen don kɔrɔ mais sisan y'a fɔ cogo min kan ka taa jeliba fɛ jeliba fɛ n sɛgɛrɛ Baramujara ala jeliba yɛrɛ filɛ sa baramusow ka sinɛ ni kɛlɛ a jaralakaw ka du kɔnɔna filɛ nɔrɔmaniw filɛ sa a y'aw faso dilan ka na aw cɛso dilan n'a b'aw la n'a kɛra cɛɲa ye cɛɲa b'aw la n'a kɛra dawula ye dawula b'aw la hali n'a kɛra sarama ye n k'Ala y'o d'aw ma sigida la aw b'a copie a dakɔnɔ kuma de y'a diya wallahi yɛrɛ dama don kuma min na o man di ne ye y'aw diya ne ye sigida la ko ko bɛ kɛ aw de bɛ kɛ maa fɔlɔ ye tɔw b'aw la a banna koyi ko dawula a bɛ kɛ cogo di hali se ko b'an bolo bi parler no bi maro jara yɛrɛ i b'a bɔ a da kan bi dɛ tellement que i b'a la bi jeliba fɛn bɛɛ maa se na teliya a bɛ dala teliya kojugu bamananw kan k'i dala o ye teliya tiɲɛ ye jeliba aw ni kara don aw ni kungo don bi aw parler ba aw ni kara ni kun mais a tɛ ka nisɔndiya balo jeliba mɔgɔ bɛ nisɔndiya kɛ mɔgɔ bɛ nisɔndiya to ka dusu ka situation na an t'an kunna don suma la dɔɔni an ko haya o bɛ ɲa o bɛ ɲa a bɛ jɔ i n'a ka kuma kɛ e k'i jɔ an ka nin kuma kɛ an ka don suma la awɔ
Business igawani ne atentata. Tellement de fort la sisa meka fanta. Inspiration beka million de lame. Fanunga kanu ode beninka. Ba. Namu. Ni de ne ba de muso ye. Ni cɛ ne ɲimɔgɔ kɛ de. Ni an burankɛ de bɛ ɲɔgɔn na. An bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn na. Yɔrɔ ne yɛrɛ kun taara. A burankɛ yɛrɛ? N'an burankɛ bɛ ɲɔgɔn na a ka jugu dɛ. Mariam, ni kɔni y'a dan ne ma, ne tɛ fɛ ka t'i cɛla la tuguni. I ɲɔgɔnna denmisɛnnin i bɛ taa dɔn ni furu jugu la k'i ni tɔɔrɔ e k'e fasa cogo la i b'a fɔ k'e belebeleba in tun t'an kɛrɛfɛ han. Cogo di Batoma? I b'a dɔn furu kolon filɛ han a bɛ muso halaki yɛrɛ de e k'i kɛcogo la i bɛ Mariam i hinɛ de bɛ na. Jeliba ma bɔ kalama ko ne yɛrɛ kun taara so ne nana sɔgɔmada in na. Nin taara mɛnna yɛrɛ ne de kun bɛ yen nɔ. Jeliba nka n nana sɔrɔ ko bɛ ɲɛ walahi min ye a bɛ ka managa. N jatigi o mun ko i fana tuguni. Maladɔ i da don a la a bɛnnen b'ale yɛrɛ da kosɛbɛ dɛ. Jeliba ne y'an seri ma juguman tɛ. Ala kana kɛ juguman ye. N kamana gannen don. Adamaden ka furu bɛ to ko o ko de la n'i ma wuli k'i jɔ ko la n'i yɛrɛ ka ko ma se ka fɛn ɲɛ i bɛ jeliw sɛgɛrɛ bari aw ye ko dilan masaw de n'i y'a mɛn ko ka ko dilan dɔrɔn ko tɛ tiɲɛ aw ɲɛna abada o de kama an sera aw ma. Maladɔ e nisɔn ka di cogo min na ka fɔ e ni cɛ ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ o na kɛ ko belebele o la dɛ. O dun kɛra dɛ. Nisɔngoya tɛ nisɔndiya bali o nisɔngoya tɛ nisɔndiya bali. Baasi t'a la ne jatigimuso i mana jikalan sigi tasuma la n'a wulila cogo o cogo nka n'a jigila ka sigi dugu ma militi damani dɔrɔn a bɛ suma o y'a kɛlen jisumaya nɔ la dɔw bɛ cogo min na ko mana kalaya cogo o cogo n'a y'an sigi ka kuma a bɛ suma. N'aw sera ma n bɛ taa kuma aw burankɛ fɛ. A bɛ diya n ye kojugu a tɛ ka sɔn n ka dumuni na a tɛ ka sɔn n ka foyi la a ko ka ca a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ Jeliba aw yɛrɛ bɛ ko dilan. Nka dɔ bɛ ɲala dɔ b'a cɛla a bɛ ne la a caman i fana i k'i sigi cogo dɔn. Caman bɛ na. Parce que ɲɛjuru dɔ bɛ yen kun jatigi tiɲɛ fɔ n teri ɲɛna o tɛ teriya sa i ka dɔɔnin b'o la n'i ye dɔɔnin b'o la kɛ sigi bɛ diya bari kɔɲɔmuso filɛbaga dan t'a cɛ dɔrɔn ye dɛ. O ye tiɲɛ i ka kuma kɔni o ye tiɲɛ mɛ jeli tɛ kuma a n'a tɛ ko dɔ ye o tɛ kelen tɛ mɛ n bɛ s'a ma n bɛ taa n'a hakili yira ɲɔgɔn na n yɛrɛ kun fɔ tɔrɔ. Mariam i ma ne yɛrɛ ya i ma ne ma sɔn ka fura parce que ne ye denmisɛnnin de ma se o de kama ne tɛ ka n kun don furu kɔrɔ i y'a mɛn ni ne kɔni ye ye hali ni papa ko k'i ka taa kana sɔn to yan nɔ dɔrɔn i k'i ni lafiya i fasara kojugu. Batoma o fɛnɛ ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ. Mariam mɛ ne b'i ka hɛrɛ de fɛ e t'e kɛcogo la. Tiɲɛ na ne kɔni sɛgɛnnen don furu in na ne ɲani bɛɛ ye ɲɛna furu in na mais ni ne ko papa ma san ko ne tɛ taa e yɛrɛ ɲɛ b'a la ne bamuso bɔra ne nana papa fɛ yen nɔ ni papa ko ne ka taa n cɛla la ni ne fɛnɛ banna ka taa o tɛna na kɛ ne mangoyaju sababu ye. A tɛ foyi fɔ Mariam ne yɛrɛ bɛna kuma a fɛ i kɔni ka taali man ne tiɲɛ yɛrɛ la i hinɛba de bɛ ne na. Jeliba Jeliba bɛ diya n ye sa la. N jatigi a y'aw hakili lafiya wallahi n'i bɔtɔ ka taa dumuni yɔrɔ dɔ la yan'o sɔ ka ban kan to n bɛ n teliya ka taa. Jeli ninnu kɔni wallahi jeli ninnu kotigi ma ye koyi. Dɛ n y'a fɔ a ɲɛna cogo min inshallah n bɛ bɔ dumuni yɔrɔ in na n bɛ se ka kuma aw burankɛ fɛ. Jeliba i ka taa dɛ. N bɛ taa. Jeliba kana ni ko bila ka taa suma ko. Haya o bɛ ɲa. K'an bɛɛ kɔfɛ o la. Ndawuli hali k'i ka denko fɛnɛ fɔ Jeliba ye dɔn e m'o fɔ e yɛrɛ b'a dɔn komi problème yɛrɛ juguman o ni nin taara sisan nɔ ko dɔ b'an da sisan an bɛna mun fɔ. Abi kan'o ko gɛlɛya sa kan'o ko gɛlɛya a fɔra Jeliba ɲɛna kaban ni burankɛ de bɛ kala a bɛ taa a ye mɛ jeliw bɛ se ko la bɛɛ na kaban. Maladɔ bɛɛ tɛ ɲɛfɔ. Sɛbani bɛ fɛn dɔ yɛgɛyɛgɛ k'a lafili nka ɲinɛnen t'a kɔ dɛ. An ka taa a ka ɲi ten. E yɛrɛ nin kɛ e ye nin kɛ. Ne tɛ kuma n'an ka taga ni ko ten ne m'i buruja dɛ i yɛrɛ de yɛrɛ buruja e y'a dogo la de o y'a dogo la de k'a kɛ b'a fɔ ko o ka ɲi ten sa e mɛ adamaden yɛrɛ suturali sutura ka ɲi fɛn dɔw la sa. Ouais, oui, c'est M. Canet. D'accord, il n'y a pas de souci. Le problème, faut être là. Ni nous sera dron à un moulé. N'y a pas de battement. Am kila ka kuma. Angle. Madame Jara. Jara ka sinɛni kale filɛ sa. Jara ka lelale. N'i ye Jara bɛ content dɔrɔn o b'a sɔrɔ ni hɔrɔnmuso in dalen b'a bolo so kɔnɔ. Mariam, nin ye mun ye? N cɛ ka Jeliba de don. Mariam, an bɔra kuma min na sisan Jeliba bɛ ka n'i nɔfɛ de ni ne kɔni ye kana sɔn kana taa yɛrɛ de. Balimamuso i tɛ furu can dabila an bɛ don min na ko Mali
galon bɛ tigɛ ka fɛn dama de dilan dugukolo sanfɛ ala ka sariya la n'i taara sɔrɔ badenya cantɔ don i bɛ galon tigɛ ka badenya siri n'a sɔrɔ a galon b'i da n'i taara sɔrɔ furu satɔ don i bɛ galon tigɛ k'a furu siri n'a kuma b'i da ala ko durumi t'o la nka e maa maa bɛ yen k'e bɛ furu can i tɛ lafiya sɔrɔ diɲɛ la kuma tɛ lahara ma terimuso furu can dabila i ka furu dilan e de kan ka nin sɔn hakilila bari a teri de e a gunofɔɲɔgɔn de ye hali sisan a filɛ kote la ani fa tɛ ani ba tɛ ani e de don ne ye fɛn fɛn fɔ a ye dɔrɔn a bɛ baara kɛ n'o ye jeliba an kɔrɔmuso de don e yɛrɛ kɔrɔmuso kunturu e mana nin fɔ i dɔgɔnin ma yarɔ i b'a ka kow can i m'a dɔn balimaya bɛ ka kasi jeliba mais ne bɛ ka kuma jugu de fɔ ne tɛ ka kuma jugu fɔ ne dɔgɔnin kɛcogo la i b'a ye han a b'a ka furu la halakilen don e ka laban ye degun bɛ nin k'a lajɛ a bɔra anw fɛ a tun tɛ tan han yarɔ a tun tɛ tan a tun tɛ tan ne balimamuso n'i ko muso tɛ tɔɔrɔ furu la n'i y'a mɛn bi e bɛ k'i disi gosi kare kɔnɔ ɲɔgɔn na a tɛ k'a datɔ i la n'e ba de sɔnna ka furu ɲani so kun ɔ n'e fana nana hakilina jugu don nin kun na nin k'i ban ka furuso ɲani kun nin bɛ tila k'i sigi don n'a nataw la ko n den tɛ ka baara sɔrɔ e ala n ye mun kɛ ala la a ma fɛn kɛ ala la dɛ e ye ide min don a kun na o ide kɔlɔlɔ de bɛ wuli a den kɔ sabali furu dilan i ka furusa dabila i y'a faamu jeliba ni ne yɛrɛ y'a faamu jɔn ye i bila ka na min ye ne bila ka na ne mago bɛ e fa la ne b'a fɛ n'o ka ɲɔgɔn ye sani ni e ka se ɲɔgɔn ma e fa bɛ min ne fa bɛ so kɔnɔ an ka taa a bɛ so kɔnɔ i y'a faamuya n'ala sɔnna ma n bɛ mɔgɔw wele u b'a kunbɛn awɔ k'an bɛ kɔfɛ salamu alaikum monsieur Kane kɔri baasi t'i la cɛ o cɛ musow bɛɛ ma kɛ nafolotigi ani fonisere tɛ kelen wa jagabɔla ani silamɛ tɛ kelen n bɛ ka n dayirimɛ sɔrɔ ani ala ye n kɛ nafolotigiw tɛ kelen fantan delila ye maa fagala ye bakilu komandi jeliya komandi a faya komandi a ba yala a komandi sigida alimami ye bari n'u nana saraka bɔ a ka da la a t'u labila ni nafolo ye kɔri baasi t'i la cɛbakɔrɔ ka ɲɔgɔn na da cɛ a kɛra fama ye kɔri baasi t'i la an jate o sa ala kana baasi ka n'i la Abiyan cɛbakɔrɔ filɛ nin ye sa ale kɔni tɛ taa a tɛ maa si a dalen b'a ka salonba in kɔnɔ n'a tɛ Canada a b'a ka salon kɔnɔ walima n'a tɛ Dubaï yan hɔrɔmusow ka la woro cibali ani woro fɛlɛnbali gorobinaw ka ɲɔgɔnna da n y'o de f'i ɲɛna i b'a dɔn diɲɛ alijinɛ ye muso ɲuman de o kɔfɛ ni ala bɛ alijinɛ wɛrɛ d'i ma i b'a dɔn a b'a kɛ min ye den sɛbɛn n'a y'o d'i ma dɔrɔn hali i su dalen bɛ kɔrɔ dɔn ni den sɛbɛn depuis i ye muso in ta dɔrɔn dɔ farala kow kan walayi e t'i la i ma i jɔ n ka n sɔn suma ni hɔrɔmuso ka jisuma dɔ ye madame kɔri baasi t'i la n ye n sɔn suma jatigi u baasi foyi t'u la u bɛɛ bɛ yen nɔ saha o diyara n ye an ba Kane dun bɛ cogo di tan mun de b'i la dun tɛ kɛ cogo ye dɛ madame ayiwa jeliba sa bisimila alhamdulilayi lare ma jeliba yɛrɛ ye sa n nana ayi kɔni ni alhamdulilayi aw ka yɔrɔ in kɔni n ko hali n'i donna fiɲɛ min bɛ ci i b'a fɔ alhamdulilayi nisɔndiya ni bɛn ni kelenya bɛ yan kojugu a bɛ yan kɔni a bɛ sigida duman in na alhamdulilayi e yɛrɛ ka voyage ka ca i tɛ sigi n'i tɛ Canada i bɛ Dubaï walima i bɛ Paris kow ka ca walayi alhamdulilayi ayiwa jeliba bisimila saha bamanan na fɛn min bɛ maa senna teliya o k'an ye dala teliya n'i y'a ye bin seri ma juguman tɛ ala kana kɛ juguman amin jara de ye n ci ma jara jara ye jɔn ye i denmuso o cɛlakaw de ye jaralakaw ye ayiwa n y'a faamu i denmuso burankɛ o de ye n ci ma o ka cɛkɔrɔba a ye n ci ma ko n ka n'a ɲɛf'i ɲɛna k'a b'a fɛ i denmuso ka segin so ka taa a ka cɛlasigi la a ye kuma caman fɔ n ye an t'an da don olu bɛɛ la e yɛrɛ ye denmansa hakilima ye i n'a fɔ a burankɛ yɛrɛ fana ye denmansa hakilima ye cogo min u ye n ci ko n ka n'a fɔ ko denmuso ka segin so ayiwa kuma tɛ ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ kosɛbɛ jeliba ne yɛrɛ ka laɲini kun ye nin ye alhamdulilayi i y'a faamuya banna nin kun ye ne yɛrɛ ka laɲini ye baara banna basi foyi t'a la saha madame bɛ segin ka taa ka furu la ni furu tɛmɛra i ni mɔgɔ cɛ ka ban awɔ o y'aw kelen kabila kelen wallahi o y'a kelen kelen o y'a kelen balimama a bɛ don da kelen fɛ a bɛ bɔ da kelen fɛ kojugu n'a jara surtout denko mana bɔ min na o ye ko dafalen dɛ mariam ye denmisɛnnin de i yɛrɛ b'a dɔn o dilen furu la jango den bɔra mun na kojugu o tɛ manamana ko ye bilen dɛ o tɛ manamana ko ye i y'a faamuya i b'a fɔ furuɲɔgɔnw ɲɛna k'u k'u hakili to den na kosɛbɛ e yɛrɛ ɲɛ b'a la denmisɛnnin i y'a faamuya nin ko tɛ bila daga girinda la mariam
i bɛ wuli i bɛ t'i ka minɛnw labɛn jeliba bɛ da i kan ka taga i y'a faamuya i k'a dɔn muso danbe ye furu de kocogo kana n'i kulonkɛ i ka furu la dɛ Mariam musomanin ka janjaba o tɛ laban dɛ f'i k'a dɔn ko muso danbe ye furu de i y'a faamuya b'a la i bɛ don i b'i ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan i ni jeliba bɛ taa ɲɔgɔn fɛ i y'a faamu kana kasi i y'a mɛn kana kasi n'i mago bɛ fɛn o fɛn na i k'a fɔ n ɲɛna barabana kane i y'a faamuya kane bɛɛ ka t'i ka minɛnw a bɛ taa cɛla la kɛ i patara den ta ka bɔ mun na i t'i nɛ minɛ ka bɔ yan e bolo ko janya ba in de bɛ laban Mariam tɛmɛ ka t'i ka minɛnw ta n'i ko fɛn fɛ a b'a kɛ yan Batɔma bila ka b'i bolo dɛ den ka taa ka cɛlasigi la e fɛ k'e ɲɔgɔn de don jeliba kane i kɛ pewu a bɛ bɔ san min a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ barabana i ka n ka foli fɔ n burankɛ a b'a mɛn ni ala sɔnna ma yanni n ka taga voyage la n yɛrɛ bɛ taa ɲɛ jɔ o bɛ sɔn ka diya o ye i y'a faamuya n'ala sɔnna ma o bɛɛ lajɛlen b'a mɛn n kane vraiment ne content bi n y'a dɔn i ye denmasa hakilima ye wa n y'a dɔn fana i ye denmasa min ye i tɛ sɔn ka denmisɛnnin to fili la i b'a bɔ fili sira kan k'a bila sira tilelen kan vraiment i ye min kɛ bi nin diyara ne ye kojugu jeli ni jatigɛla nin fana tɛ bɔ n kɔnɔ dɛ jeliba k'a daminɛ an bɛnbakɛw la kojugu fo kana s'an faw ma kojugu furu ma deli ka yigiyɔgɔ kuma tɛ ka tiɲɛ olu bolo wa olu y'a kɛ cogo min na an fana bɛ ko sugu bɛɛ kɛ k'an sen da o sen na i kɛ pewu a fɔ n burankɛ ɲɛna k'a ka hakili latigɛ ko nin furu in tɛ yigiyɔgɔ kuma tɛ k'a fɔ ko a bɛ tiɲɛ ok kane i y'a faamuya k'u k'u hakili to den na k'u yɛrɛ den don sa kane i k'i hakili to a la n ka mobili ni motɛri tiɲɛna i n'i ka n sama motɛri kuma dɔ la wala an b'a kɛ ten Mariam kana kasi a mɛn jatigi kana nin ko kɛ kasi ko ye n'i yɛrɛ nin bɛ sɔn ka diya nin bɛ diya i cɛ ye bi kosɛbɛ kosɛbɛ awɔ